Balmao assalamu alaikum. Semasi coordinateur Isa Kaujim do koni sira ama. Jekulu mi ni oye kalalikelaw ka jekulu ye minnu bɔra kalanso bala min n'a bɛ wele ko centre de formation technique professionnelle Salam. Olu kɔni u ka makulu dɔw bɔra. Farma Gabon olu bɛ grève la. Furako gɛlɛya o bɛ sɔn ka don Gabon kɔnɔ. Woni kunnafoni wɛrɛw olu de ye kunnafoni ye an bɛna min lase aw ma bi donba makɔnɔ tile 23 Hijira san 1442 don. Tele ɲɛta mafilɛba bɛɛ lajɛlen aw ni su. Sibirido n'o ye octobre kalo tile 10 ye kalanso n'o ye madarasa so ye o kɔni bilala sen kan. Madarasa so in a ye madarasa Aissata Buware a filɛ nin ye Farakɔ fɛn min ye Muntugula commune ye. A kɛra maa caman ɲɛna dugutigi tun b'o o kɛnɛ kan fo ka taa se kalanden somɔgɔw ma ka taa se AMIP ɲɛmaa ma Muntugula. Maimuna Kulubali ani Laji M Tarawele fana tun bɛ yen nɔ tele ɲɛta tɔgɔ la. An ka jɛ k'a lajɛ. An bɛ Farakɔ Mutugula commune na ni kilomètre 15 bɔ ɲɔgɔn ko bɛ ani Bamako dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ. Madarasa Aissata Buware sigilen bɛ ni yɔrɔ kofɔlen in na. Kalanyɔrɔ dayɛlɛni baaraw o daminɛna ni alikuranɛ kalankan ye. Wan-najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. Kalanyɔrɔ in ɲɛma ni o y'a directeur ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nin kɛnɛ kofɔlen yɛrɛ sigi kun kan. Bi sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye kalanso kula don an y'a dayɛlɛ an y'an balimaw wele. Kana kenen kan anu ke je anisodia la kalandron dalen la bide kalandron a cérémonie bide mais depuis kalan tala anya bara damna to sebon ni fem damna o watela classe kalandron bata jardin na ka tabla classe na comme ko damna de do am feke demsun de former an reka jugo ani an reka tableau la bon dakur nyambe ne bolo ka nyasi dimension ni kramo ma odi dimension ni kramo oldi ol de be jakelena muna kalandenw bɛ kalan kɛ kalanso la bon kalantɔ o fana bɛ kɛ sɔgɔnɔla la olu fila de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka denmisɛnninw ladon k'u lamɔ k'u former ka ɲa ni kalan kɛra kalanso la ekɔliso la ni kalan bɛ kɛ kalanso la hali bi tɔ k'a jɛ an kɔni bɛ denfaw bɛɛ lajɛlen wele k'u cɛsiri u denw ka kalanko la u k'u janto la karamɔgɔ fana kɛ mɔgɔ ladiriw ye u k'u kɛ cɛsiribagaw ye u ka kɛ u ka baara ni u ka kanu i n'a fɔ u b'a la cogoya min na parce que fɛn fɔlɔ min ne karamɔgɔ kan k'o ɲini k'o kɛ k'o kanu o de ye karamɔgɔya yɛrɛ k'o kanu nafolo k'o bɔ hakili la pewu wasa an bɛ se ka denmisɛnnin former cogoya min na cogo min sini ma sini a bɛ se ka kɛ n kɔ ye. Hakilina min nana ni kalanyɔrɔba in dayɛlɛni ye o dɔ ye maa minnu ni se tɛ olu ye fo ka taa se yatimɛdenw ma olu bɛ se ka kalan yɛrɛ sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na ani u bɛ se ka kɛ nisɔndiya yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na. Bon, an faralen bɛ ɲɔgɔn ka tilegan na ka na jardin de inauguration kɛ ouverture an bɛna cérémonie k'a la jardin tɔgɔ dalen bɛ n ba la a dayɛlɛla ɲinan yɛrɛ de et puis a b'a daminɛ jardin ka taa 4e année na kalanyɔrɔ in na bɛɛ ka kan la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la yatimɛdenw olu caman talen don fu n wulila ka n ba sɔrɔ o baara façon de la. Donc n b'a dɔn a ka vie a y'a ka vie consacrée ka denmisɛnninw de dɛmɛ a yɛrɛ tun ye directrice du service social à l'hôpital Gabriel Touré et puis a ye baaramisɛnnin caman kɛ a bɛɛ concerné don fantanw ni dɛsɛbagatɔw ni yatimɛdenw a b'olu de dɛmɛ donc o de inspiré kosɛbɛ k'a baara kɛ yan commune na n bɛ a ɲini yan karamɔgɔw ni masaw fɛ u ka a ko don u sɛbɛ ma u k'u cɛsiri kosɛbɛ ka denmisɛnnin ninnu former ka ɲɛ pour que u ka kɛ dondala
mɔgɔbaw ye alimami bɛ se ka b'u la usage bɛ b'u la malimatu bɛ b'u la donc n b'a ɲini karamɔgɔw fɛ u ka u se n'u damayira ko kɛ ka denmisɛnnin ninnu former ka ɲɛ parents fana u ka ɲɔgɔn suit ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye pour que a ka se ka sigi sen kan kuma laban min bɛ ne bolo o ye k'a fɔ dɔrɔn an ka jija ka ni ɲɔgɔnna caman den kɛ an ka jamana kɔnɔna na nin bɛ dugu ta ɲɛfɛ a bɛ dugu dɛmɛ a bɛ jamanadenw fana dɛmɛ sira fasiya bɛɛ la ala sira la o a mana kɛ sira fɛn fɛn ye tubabuw ka sira la kalan sira la tubabu kalan ni arabu kalan na a bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ donc n b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka a ɲini ka ni ɲɔgɔnna fasiya kɛ Muntugula farakokaw bɛ se k'a fɔ tare ko sababuya kɛ ni kalanyɔrɔ kofɔli min ni ale dayɛlɛnnen filɛ denmisɛnw bɛ se ka nafa caman bɔ a kɔnɔna la ka taa faransɛ kalan na anglais fo ka taa se arabu ma kalanyɔrɔ min ni a bɛ u yɛrɛ kɛrɛfɛ o kɛra madɔw ka seereya ye minnu ni olu fana y'u ka nisɔndiyakanw yira alhamdulillah an bɛ ala fo ka barikada i y'a fɔ cogoya min na an y'an yɛrɛ sɔrɔ bi ni kalanyɔrɔ belebeleba nin dayɛlɛnni na kalanyɔrɔ min bɛ wele k'a fɔ Medersa Aisha Buware ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ka da kan an balimamuso Nana Kulubali a sigilen don Canada a y'a kanu k'a fɔ a bɛ kalanyɔrɔ dɔ jɔ ka a bila ba tɔgɔ la mɔgɔw bɛ kalan a kɔnɔ a b'a sɔngɔ nɔgɔya mais mun ye yatimɛdenw ye généralement olu bɛɛ bɛ kalan k'a kɔnɔ fu la a b'u ka kalanminɛnw d'u ma a bɛ hakili to ka réclamation wari ko fɛnɛ la bon an b'a fɔ nin ye ko ba de vraiment parce que jamana nin kɔnɔ ni mɔgɔw sera ka faamuya bi k'a fɔ ko silamɛya mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnw na k'a fɔ ko bi i ka jan i y'a i miiri mɔgɔ la mɔgɔ min ka surun ka fɛɛrɛ kɛ k'o bɔ o ka situation kɔnɔ wali ka fɛɛrɛ kɛ k'o dɛmɛ mun b'a to u bɛ dɔɔni sɔrɔ nɔgɔya la donc n b'a fɔ nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ dan tɛ nisɔndiya min na nin kalanyɔrɔ inshallah a bɛ kɛ nafaba ye Muntugulakaw ma parce que programme min b'a kɔnɔ programme in bɛ kɛ kɔfɛ ka débouché di écoledenw ma programme a bɛ français b'a la arabu b'a la anglais b'a la et c'est fait de telle sorte que n'an taara ɲɛ 9e année écoledenw bɛ defu kɛ i b'a fɔ écoleden tɔw b'a kɛ cogoya min na ni ala sɔnna inshallah i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na maaw bɔra fɛn bɛ tali kɛ mutugula maabaw kan dugutigiw fo ka taa se mutigila ɲɛmaa caman ma minnu ni olu ye silamɛ tɔnw ɲɛmɔgɔw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen sanfɛ ka fara maaba wɛrɛw caman kan baaraw nana laban ni maaw ye u kunda nin kalanyɔrɔ kofɔlen kan ka taa kilasi kɔnɔnaw lajɛ an b'a fɔ ko ala ka nin kalanyɔrɔ ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ ala ka barika don alisilamɛya la kalanso n'o ye kalalikɛlaw ka kalanso ye u ka kalandenw kɔni bɔra kunu u ka bɔli o ɲɛnajɛ fɛn min ye kulu 12 minnu ye kala kɛ fini tigɛli ani kalali fo ka taa se borodelikɛ ma a yirala k'a fɔ ko nin kɔni ye a kulu 12 ye maa 52 n'o ye musomanw ye olu de tun bɛ a la a yirala k'a fɔ ko Zeyina kulu min bɔra a bonya taara ka di maa min ma o ye Madame Tarawele Kayatu Sibi ye ale kɔni tun ye karamɔgɔ ye nin kalanso in kɔni kɔnɔna na fɛn min ye maa min ni ale kɔni ale sera ka danni kɛ bɛɛ lajɛlen na kalali la n'ale kɛra major ye a promotion kɔnɔna na an b'a yira u la k'a fɔ ko fɛn min ye nin baara nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye a kɛra centre de formation technique professionnelle Salam na Bakɔ Jikɔrɔ ni Golf la Abudu Watara ni Salifu Ɲare tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a lajɛ San 3 kalan kɔfɛ finitigɛ fini kalani fo ka se fini sɔgɔli ma kalansoba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baara bɛnnen bɛ ka an balakaw kɔni dɛmɛ bololabaara yɛrɛ kɛli la olu ka kalanden tako 12 kɔni bɔra kunungo ka sabu kɛ u ka jija ani cɛsiri u y'u ka sɛbɛnfuraw kɔni sɔrɔ nin kalanden yɛrɛ bɛ tali kɛ an balaka ma 52 ɲɔgɔn bɔɲɔnko la u ka jɛkulu 13 yɛrɛ tɔgɔ dala muso min na ala ma hinɛna a la Madame Tarawele Kajatu Sibi walasa maa minnu kɛlen filɛ nin ye ka sɛbɛnfura ninnu sɔrɔ n'u tilala kalan yɛrɛ la u ka se ka musoba yɛrɛ ladegi a ka jija ani cɛsiri la maa minnu bɔra yan u ye kalan mun kɛ u ye coupe couture ani broderie de kalan yan san 3 kɔnɔla la coupe couture ani broderie ka se ka fini tigɛ ka kala ka broderie kɛ broderie qualité 2 mun bɛ kɛ bolo la ani mun bɛ kɛ machine na u y'o kalan de kɛ san 3 kɔnɔla la o formation de kun cɛra bi ni ka attestation d'u ma u nombre ye mɔgɔ 52 olu fana bɛna fara
mɔgɔ minnu ye diplôme sɔrɔ couture ni couture broderie la centre na n'o ye mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 23 an ye an ka ɲinan promotion tɔgɔ da la parce que madame Tersi et madame Traoré Kadijatou Sibi ale tun y'a karamɔgɔmuso ye an fɛ yan a ye baaraba kɛ kalanden ninnu ka labɛn n'u ka formation na ala k'a y'a miniji dɔgɔya ka tasi a la ani ka an ka kalandenw ka se k'a ladegi parce que muso sabalilen tun don muso jijalen tun don baarakɛla tun don u k'a ladegi o kama ɲinan promotion tɔgɔ dara ale la. Nin kalanyɔrɔba in ɲɛmaa ye welekan bila ka taa an balakaw kɔni yɔrɔ minnu kɔni gɛrɛsɛgɛ dora nin diplôme ninnu na u ka u jija ani u k'u cɛsiri ka dɔ fara u ka kalan n'u ka dɔnniya yɛrɛ kan walasa u ka se ka atelier so yɛrɛ dayɛlɛ o walew bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka jamana yɛrɛ la yiriwa. Welekan mun bɛ ɲɛ bolo ka ɲɛsin u ma o de u ka dɔ fara jija kan u ka promotion tɔgɔ dara muso mun na u k'a ladegi walasa u ka kɛ fana ka kɛ musobaw cɛw ma diɲɛ kɔnɔ yan lahara fana u ka kɛ niyɔrɔ sɔrɔbagaw cɛma alijinɛ kɔnɔ ala ko nɔgɔya an n'u ye. Kalan min yɛrɛ bɛ tali kɛ ka baara ladegi ani k'a ɲɛɲini k'a dɔn n'an b'a wele ko formation professionnelle o waleya ninnu bilalen bɛ sen kan walasa dɔ ka se ka bɔ baarakɛbaliya yɛrɛ la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na jamana marabagaw kan ka dɛmɛ ta k'a don nin ma kofɔlen ninnu ma min bɛ se ka kɛ ɲɛtaa ye jamana yɛrɛ ma. An bɛ mun ɲini jamana marabagaw fɛ u k'u janto toujours musow ka kalanko la musow ka formation na e b'a dɔn musow ka lahalaya ma nɔgɔ furu bɛ se ka don a senkɔrɔ denko bɛ se ka don a senkɔrɔ ni cɛ man kɛnɛ o ye gɛlɛya ye cɛ ka somɔgɔw man kɛnɛ o ye gɛlɛya ye donc a mago bɛ magodon na kosɛbɛ walasa u bɛ se ka formation sɔrɔ mun b'u dɛmɛ u ka se ka baara k'u yɛrɛ ye donc an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u k'an dɛmɛ o baara la walasa mɔgɔ fan caman an balimamuso caman ka se ka kalan sɔrɔ u ka se ka formation sɔrɔ mun b'u to u bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ ye don nata la. Mali cakɛbɔdaba min bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ kalan min bɛ kɛ kunkolola kalan na fo ka taa se ka tila k'a ladegi o ɲɛmaa ka danga ka kɔrɔfɔ la ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ a kɛlen ko kana i sen bila nin kɛnɛ in kan fo ka taa se cakɛbɔdajɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ ka baara yɛrɛ ɲini ka di denmisɛnnamaw ma o ɲɛmaaw ka nɔnabila min tun bɛ kɛnɛ kan ale fana ye nimisiwasa sɔrɔ nin bɔko 12 na. Bon vraiment ne yɛrɛ content ne content kojugu surtout que promotion tɔgɔ dara mɔgɔ min na a cɛ kun bɛ yan vraiment a kɛra hinako ye bi vraiment an bɛ centre mɔgɔw fo u ye fɛn min ta ka ɲɛsin muso in ma an bɛ se k'a fɔ ko hali bi adamadenya bɛ yan vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn centre mɔgɔw yɛrɛ ka fara u ka ONG mɔgɔw ma n'o ye WAMI ye. O promotion ni ko u ka kalanden dɔw olu de tilara u bɛ bɔ donc nous sɔnjalen don directeur tɔgɔ la ka na o cérémonie na kalanden minnu bɔra maa ɲinu fɛ u ye dɔnniya min sɔrɔ école sababu la ani maître sababu la u k'u cɛsiri pour que dɔnniya k'u nafa an yɛrɛ tagabolo ANP o ye ka u jukɔrɔma don n'o ye surtout musow ka u jukɔrɔma don n'o pour que u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye u ka se ka sinsin u yɛrɛ kolo kan donc nin ye nisɔndiya ye anw de bolo. Centre de formation technique et professionnelle Salam olu ka kalan yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye k'a filɛ k'a kalan ale ni ka baara kɛ gɛlɛya yɛrɛ kan ni kalanso modèle ninnu fana bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka dɔ yɛrɛ bɔ gɛlɛya ani fantanya la. Mètre 34 de bɛ baara kɛ yan filière qualité 5 bɛ yan bon bi ta kun ye kalalikɛlaw ta ye san 3 de don u bɛ kalan kɛ san 3 fɛnkɛ la n b'a fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn kuma ninnu tɛ nin kalanyɔrɔ ye paratigi yɛrɛ ministre bolo bɛ yen ko ka dɛmɛ don mɔgɔw ma minnu ye kalan bolo kan walima ka hakililaw di u ma n b'a f'i ɲɛna fɛnw bɛ fɔ ka caya a tɛ kɛ la mais nin ye arabu dɔ ka ONG de ye maa minnu ye diplôme sɔrɔ ka bɔ kalali dama na a bɛ taga mɔgɔ 560 la kalali dama na restaurant na san o san a bɛ bɔ ten BT1 bɛ yen BT2 bɛ yen CAP bɛ yen ni filière bɛɛ ye pratique filière de ye bon ala ka faamuya ɲuman d'a ma k'a fɔ ɲumankɛlaw ye k'a fɔ setigiw ye u ka na ni ɲɔgɔnnaw ni ONG ɲɔgɔnnaw walima ni baara modèle ale de bɛ fantanya kɛlɛli réel o ye nin bolofaraw de ye. Kalanden 52 na maa min kɛra maa fɔlɔ yɛrɛ ye ale kɔni ye nisɔndiya kuma dɔw kɔni ta k'o ɲɛfɔ k'a yira k'a fɔ k'a bɛ a ka karamɔgɔ ale ni a kalandenɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɔ ani ka wele di an balakaw ma u ka se k'u cɛsiri ka baara kɛ walasa u kana se ka siri maa la. Nisɔndiya min bɛ ka yan nɔ vraiment dan t'a la n y'a dɔn k'a fɔ WAMI ye kalanyɔrɔ ye dan tɛ kalanyɔrɔ min na a karamɔgɔw yɛrɛ karamɔgɔ ye dan t'u la a kanubaw fana olu fana ye kanuba ye dan tɛ mɔgɔ minnu na vraiment n b'a bɛɛ remercier vraiment welekan min bɛ bolo k'a d'u ma u ka courage ta hali bi
kalan de tanye musomani ka kalanko vraiment tanye do i ka baara kɛ k'i yɛrɛ ka wari sɔrɔ wasila a ka fisa i ka taa ɲini togo wɛrɛ la vraiment a bɛ hakili la hali bi n ka baara k'a la a sɔrɔ machine bɛ n bolo mais en même temps n ka courage ta tuguni ka fara ne kan donc n b'o o courage kelen de deli musomani bɛɛ lajɛlen fɛ baaraw ka ca i mana min sɔrɔ dɔrɔn o baara bɛɛ ye kelen donc vraiment bɛɛ ka courage ta. Centre de formation technique et professionnelle Salam olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye k'an balakaw kɔni kalan sɛbɛnfura kan ale ni ka kalan yɛrɛ baara yɛrɛ kɛ o waleya ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye an balakaw bɛ se ka bɔ degun yɛrɛ kɔnɔna na barisa n'i ye muso kelen kalan i ye diɲɛ bɛɛ de kalan. Centre de formation technique et professionnelle u ka kalenkan tɛ dɔwɛrɛ ye danaya baara kologɛlɛya ale ni ka fɛn kɔrɔw yɛrɛ bange. Semasi coordinateur général n'ale ye jɛkulu min n'u bɛ dɛmɛ kɛ ka taa alimami Mahamudu Diko ma maa dɔw kɔni binna a kan kunun sibiri don n'o ye octobre kalo tile 10 ye a kɛra a yɛrɛ ka jɛkulu kɔni dagayɔrɔ la Maɲanbugu kɔnɔna na Maɲanbugu faso kanu na a ye kɔni y'i kanto k'a fɔ k'ale bɛ dɔw dɔn a la ko ni Ala sɔnna a ma k'ale bɛ sariya sira ta ɲɛta tele ale de ye ɲininkali k'a la an ka jɛ k'a lajɛ. Maa minnu b'a f'u yɛrɛ ma k'olu ye M5 ye kabini ne kɔni y'a fɔ n ko M5 ka jɛrɛ tɛ kɛ semasi la u ye kuma jugu caman fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ a bɛ se ka a seereya nka n tun hakili la n k'a bɛ da kuma ma n ye bureau exécutif bɛɛ wele ani semasi organe de base présent fo ka taa se a commission de réflexion ma ka fɔ transition ye an bɛna wulikajɔ jumɛn kɛ semasi tɔgɔ la ka transition lafasa ni a baaraw kɔnɔna la gouvernement na an ka maa b'a la n'o ye semasi jeunesse ɲɛmɔgɔ ye Mohamed Saliya Touré k'a lajɛ semasi bɛ se ka dɛmɛ min ɲɛsin gouvernement ma pour que baara min bɛ yen n'o ye charte ni feuille de route ye a ka kɛ kunkɔrɔta ye jamanadenw ye o réunion de senfɛ 11h n ko n bɛ don kuma u bɔra fan bɛɛ fɛ ka girin ka cun kan kuma juguw ni nɛniw ani ka ɲini ka dankari n na Ala kɔni ye n dɛmɛ n ka sécurité rapproché ani fana faamaw teliyara ka na o kɛra sababu ye u yɛrɛ kɛra nka maa caman b'u la u jaw dɔnnen don u yelen don caman yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ b'u dɔn nin tɛ se ka an bɛ to fanga kɔ nka an b'a fɛ fanga ka ka baara kɛ. An ka farafinna ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu mafilɛ. Mauritanie jamana ka muso cɛsirilenba dɔ bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Mekfula Minte Brahima ale kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ ka sababu kɛ a yɛrɛ bɛ wulikajɔ min kɛ Mauritanie jamana yɛrɛ kan ni ye ni jɔnjɔn yɛrɛ ta k'a lajɛ baɲumankɛ tɔnba dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Frontline Defenders olu de kɔni ye ni jɔnjɔn in ta k'a di ni muso kofɔlen ma ka sababu kɛ a bɛ ka cɛsiri min bila sen kan Mauritanie jamana yɛrɛ kan ni Mauritanie yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni muso la ka kofɔlen min filɛ nin a kɔni ka cɛsiri fanga ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mauritanie yɛrɛ togodala dugu denmisɛnw ka taa se musolakaw ma gwɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ u sɔrɔ ni musola ka kofɔlen yɛrɛ bɛ wulikajɔ kɛ ka don u jigi kɔrɔ ka se k'u ka hakɛ yɛrɛ ɲini ka di u ma o kama u ye ni jɔnjɔn yɛrɛ ta k'a d'a ma diɲɛma yɛrɛ fɛ ni musola ka kofɔlen kɔni ɲininkali a y'a yira k'a fɔ ale kɔni nisɔndiyaba de sɔrɔ bari diɲɛma ka bɔ diɲɛ yɛrɛ fan wɛrɛ fɛ ka na ni jɔnjɔn kɔni d'ale ma o b'a yira k'a fɔ ale bɛ baara min na Mauritaniekaw dɔrɔn ɲɛ t'ale la diɲɛma bɛɛ lajɛlen de ɲɛ b'ale la o kama ale kan ka dɔ fara ka cɛsiri kan min b'a to baara min kɔni bolodalen don ale yɛrɛ fɛ Mauritanie jamana kan o baara ninnu u yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min na a ko n'i ye Mauritanie jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ faamuya dɔw kɔni bɛ yen nɔ o bɛ Mauritanie jamana kan kabiri u ka jamana yɛrɛ sigi waati ka na bila an bɛ don min na i ko bi bari bogotigini san 12 san 13 o bɛ don furu la Mauritanie jamana kan ale kɔni bɛ o kɛlɛ la min b'a to o waleya ninnu bɛ se ka dabila cogo min na o cogo kelen na i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw kɔni tɛ taa lakɔli yɛrɛ la Mauritanie jamana kan nka nin bɛɛ lajɛlen na ale na to ni a ka kɛlɛ min b'a to faamuyali yɛrɛ bɛ se ka sabati adamadenw yɛrɛ yɔrɔ Mauritanie jamana kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni muso la ka kofɔlen min filɛ nin ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Mekfula Minte Brahim waati caman a kɔni bɛ to ka minɛ ka don kaso yɛrɛ la février kalo yɛrɛ tɛmɛnen san 2020 min ni an filɛ kɔnɔ u kɔni tun ye a minɛ ka datugu tile 9 bɔɲɔgɔn ko a kɔni ye o kɛ u ka commissariat dɔ la Nouakchott yɛrɛ ni o ye Mauritanie yɛrɛ faaba ye kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ ni muso la ka kofɔlen ka lahalayaw la ni o ye Mekfula Minte Brahim ye an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah.
Wolomasiri taba ba min bi Libi jamana kɔnɔ ni a cogolen bɛ fɛn ye Libi kɔrɔyanfan kɔni fɛ ni u b'a wele ko Marshal Khalifa Haftar a jirala k'a fɔ ko fɛn ye pankuru dɔ b'a bolo ni u b'a wele ko Falcon 900 ni ko n'i y'a jateminɛ ko fɛn ye ni pankuru ye suye kalo kɔni kɔnɔna na ko a ye jigiko dama kɔni kɛ fɛn ye Turki jamana kɔnɔ n'u ye Istanbul kɛrɛnkɛrɛnna a faba fo ka taa se Abu Dhabi kɔni ma o waati kelen kɔnɔ ani fo ka taa se fɛn ye kɛ yɛrɛ ye pankuru jigi kɛnɛ min bɛ fɛn ye Al-Batin a jirala k'a fɔ ko a la o yɔrɔ fana kɔni de la yaasa ka se u ka dogodogon baara dɔw ka se olu kɔni ɲɛnabɔ cogo min na o de hokun kɔnɔ fɛn ye baarakɛ yɔrɔ min bɛ ni o kɔni ka baara ɲɛsin bɛ yaasa ka se ka pankuru o taa ka segin ka se o kɔlɔsi cogo min na ni u b'a wele ko Flying Tracking a jirala k'a fɔ ko olu kɛmɛ ka o ɲɛ kɔni gɛrɛbɔ fɛn ye ni pankuru in na yaasa ka se ka dɔn a bɛ baara min kɔni kɛ ni waati ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na wa jirala k'a fɔ ko fɛn ye ma ko ni pankuru in ko n'i y'a jateminɛ fɛn ye Khalifa Haftar a n'a nɔfɛmaw ko olu de bɛ yala ni pankuru in kɔni kɔnɔna na yaasa ka se ka nafolo yurugutaw ka se ka o kɔni yɛlɛma u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na wa jirala fana k'a fɔ ko fɛn ye Turki jigili bɔlen ko a jigila Venezuela fana kɔni kɔnɔna na ko n'i y'a jateminɛ a jigilen o yɔrɔ kɔni na ko fɛn ye dollar wari ani sanu bile ko o kɔni ye o de fali ɲɔgɔn na o yɔrɔ kɔni na wa jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ maa min bɛ ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛma fɛn ye Khalifa Haftar yɛrɛ kɔfɛ ko o y'a woloden yɛrɛ ye ni u b'a wele ko Khaled Sadat Al-Sidik ko o de bɛ ni ɲɛma fo ka taa se fɛn ye wolomasiri taba jalabatigi dɔw fana kɔni ma wa jirala k'a fɔ Khalifa Haftar ko a ka ni yuruyuru baara ani ni nafolo yɛlɛma ko kuma min bɛ a kɔni fɛ ni a bɛ k'o kɛ ko a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa fɛn ye wolomasiri taba minnu bɛ a bolo ni a kɛmɛ ta k'a fɔ ka se ka fɛn ye Libi kɔni tila k'a ka fan d'a ma ko yaasa ka se ka olu de kɔni ladon cogoya min na. Gabon jamana kibaruyaw la jirala k'a fɔ ko fɛn ye Gabon furafeere yɔrɔba min bɛ ni u b'a wele ko Pharma Gabon ko o cakɛlaw kɔni ye baarabila kɔni boloda kabini juma tɛmɛlen octobre kalo tile 9 san 2020 o y'a jira k'a fɔ ko o baarabila na janya ka taa fo tile 5 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ na a jirala k'a fɔ ko u ka baarabila kun ye ti dɔwɛrɛ ye ko fɛn ye o ni jamana marabaw u ka se ka sigi ka kuma yaasa u ka ɲɛnamaya na se ka taa ɲɛ cogoya min na u ka baarako u ka se ka dɔ fara u ka saraw kan fo ka taa se u ka adamadenyaw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsili olu bɛɛ bɛ se ka bila fɛn ye sira ɲumanw kɔni ka cogoya min na a jirala k'a fɔ maa caman ko o de kun bɛ nin yɔrɔ kɔnɔ na ko bi t'i jɔ fo fɛn ye baarakɛla maa 60 ani kɔ jan bɔɲɔgɔnko kɔnɔ na ko o bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ka fɛn ye dɔgɔtɔrɔfiniw kɔni bila ka sɔrɔ ka taama kɔni boloda u ka cakɛ yɔrɔ yɛrɛ masurunya kɔnɔ na ka se u ka nisɔngoyaw jira o kɔni y'a jira o de hokun kɔnɔ o mɔgɔ bɛ fɛn minnu na o kɔni ye o ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka dɔ fara u ka sara kɔni kan wa u y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn tɛ ka fara u ka sara kan a bɛ waati jan bɔ wa u y'a jira fana k'a fɔ fɛn ye min fana kan ka kɛ baarakɛla kɔni ye ni ye baara bila ka se ka i ka ɲɛnamaya kɔni lasago i ka baara bila kɔfɛ ko o si kɔni tɛ ka bila sen kan u bɛ min wele ko plan de carrière wa u y'a jira fana k'a fɔ u bɛ baara kɛ lahala min na a lahalaw fana kɔni ka gɛlɛn wa u jirala fana k'a fɔ ko maaw de bɛ gɛn ka bɔ baara la ka sɔrɔ kun ani ju tɛ o la ani fanga gɛlɛn ko o sinsinlen don u kan u ka fɔ cogo la ko u y'a jira k'a fɔ u ka lahala yɛrɛ de ye ko a bɛ n'a fɔ maa min kɔni don bɛ ja ne bɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma fatu fɔlɔ. ɲɛjuru caninenw ka jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Koreji Nord. Koreji Nord jamana ka kunungo min bɛnna octobre kalo yɛrɛ tile 10 ma san 2020 min ni an filɛ kɔnɔ parti politique tɔn min yɛrɛ bɛ fanga la an bɛ don min na ko bi Koreji Nord yɛrɛ jamana ka kunungo u ka parti politique tɔn yɛrɛ san 70 ani san 5nan o kɔni ɲagaɲagaw kɛra u ka masakɛ Kim Jong Un ale kɔni ye dantigɛli kɛ nin kɛnɛ kɔfɔlen kan wa nansaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko démonstration an bɛ se ka fɔ yɛrɛ yira don a y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye mugujugu dɔ dilan mugujugu min ni bari a bɛ se ka bɔ olu ka gun yɛrɛ sanfɛ ni ka taa tiɲɛni kɛ diɲɛ yɛrɛ gun yɛrɛ kan a bɛ fɔ de ma ko intercontinental. Kim Jong Un ni ale yɛrɛ Corée du Nord masakɛ nin kɔni kɛra wasonko ye kunungo sibiri ni a ye kɔni ye min da walima a ye min yɛrɛ yira diɲɛma la k'a yira k'a fɔ fanga kɔni b'ale la maramafɛnko yɛrɛ ta fanfɛla la. Jateminɛlikɛla dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ a filɛ ka mugujugu min dilan nin n'i ye nin mugujugu yɛrɛ ta k'a lajɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye maa kɔni ka se ka mugujugu kɔni dilan min bɛ ale yɛrɛ ta in cogoya la walima min yɛrɛ fanga ka bon ka tɛmɛ ale yɛrɛ ta kan a bɛ fɔ missile mun ma ko balistique intercontinental la. O togoya kelen na Kim Jong Un ka dantigɛliw la a y'a yira k'a fɔ gwɛlɛya caman kɔni bɛ Corée du Nord yɛrɛ kan ale kɔni bɛ yafa deli Corée du Nord kaw fɛ ka sababu kɛ coronavirus yɛrɛ ka taa se ɲangi min talen don ka da olu ka jamanaw kan hakɛ caman bɛ yen nɔ ale ma se k'o ɲini ka di a ka jamana kɔnɔdenw ma a barata jamana kɔnɔdenw dun ye danaya ta ka d'ale kan a y'o yafa deli kɔni kɛ ka ɲɛsin Corée du Nord kaw yɛrɛ ma. Ni mugujuguba min dilannen filɛ nin ye Corée du Nord kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka masakɛ Kim Jong Un a kɔni nana bɛn ni waati
wagati ye bari diɲɛ jamana min yɛrɛ kɔni be daga yɛrɛ sigi u dala k'a fɔ u kana nin mugujugu nin kɔni dilan o ye lamɛrikɛnw ka jamana ye olu dun ɲɛ gannen bere u ka jamana ɲɛmɔgɔ suganti yɛrɛ la min kan ka kɛ novamburu kalo yɛrɛ tile 3 natɔ la o kama lamɛrikɛn jamana u kɔni ma dantigɛli kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin nin kisɛ in ma hali y'a sɔrɔ donna natɔlaw la dɔw y'a yira k'a fɔ lamɛrikɛn jamana kɔni na jaabi ta ka ɲɛsin Kim Jong Un ma ni ale yɛrɛ Corée du Nord yɛrɛ masakɛ ye kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ la donna natɔlaw la an bena fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah. an bɛ foli bila ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ni ɲɛta tele ale de ye aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye kunnafoni ko ye danaya ko de ye o kuma an bɛ dugawu don de kɛ sa halisa ala ka danaya to ani ɲɔgɔn cɛ ka su yɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisɛgɛ la aw salamu alaikum.